Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni bi ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin waati na limana aw minnu bɛ k'an lamɛn radio Joliba fana sanfɛ an b'aw fo dantɛ foli min na ka yira k'a fɔ nin y'an sigilen an ka jɛmukan kɛnɛ kan min ye laadala jɛmukan ye min bɛ lase aw ma don o don ka daminɛ ntɛnɛn fo ka se juma ma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye limanaw kunnafoni sɛbɛnw an bɛ don olu kɔnɔ kuma la ka se ka o lakale aw ye an ka bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na sabu gafew olu bɛ sɛbɛn nanzarakan de la an kɔni ta ye ka se ka bamayɛlɛma bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ o fana ye kunnafoni taabolo dɔ ye limanaw k'aw fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kumaso kɔnɔ ne tɔgɔ ye Amadu Jalo n yɛrɛ tɔma bi yan Amadu Tolo i ni ɲankuma Amadu Jalo i ni sɔgɔma kɔri baasi t'i la tɔɔrɔ si tɛ n na kɔri baasi t'i la alhamdulillah ayiwa bi ye don jumɛn ye tarata don wa o don hakili Amadu o kuma la a kɛra cogo di ayi bi ye tarata ye ko ka ca tiɲɛ la ya sisan maa si t'i hakili bolo bi ye tarata ye awɔ bi ye février kalo tile 20 don ayi tile 14 a ma se tile 20 ma bi ye février kalo tile 14 bi ya tile 14 kosɛbɛ et puis ko bi ye Saint Valentin de i tɛ Saint Valentin don wa fo n'i y'a ɲɛfɔ n ye 14 février ko tɛ dɛ ko bi ye Saint Valentin a don cayara sa tulo b'a la mɔgɔw da ko Saint Valentin o yɛrɛ ye mun ye ne t'a dɔn ne yɛrɛ kun ne de ɲininka o ayi dɛ kan'a kɛ dɛ ayi parce que ne y'a mɛn de ne tulo b'a la fan fɛ ko bi ye ko 14 février ko Saint Valentin ko la fête des amoureux n k'o ye mun ye ayiwa la fête des amoureux o fana ye jumɛn ye ko tugun kanubaw ka seli kanubaw ka seli wa awɔ o fana o seli bɛ kɛ cogo di a b'aw ɲagari n'a ye kɛ a bɛ ɲagari kɛ Tolo ne ma nin faamu dɛ don belebele don don min i ni madamu n'a kɛrɛnkɛrɛnnen don aw ye e ni furumuso ka nin don in k'a ɲɛnamaya aw fila ni ɲɔgɔn cɛ Tolo min b'i ye i ni furumuso tɛ de ayi nin kɔni ɲɛfɔ cogo wɛrɛ b'a la de i ye ko wɛrɛ de n'o tɛ diɲɛ don o don Saint Valentin ye don o don ni Saint Valentin kɔni y'o ye don o don Saint Valentin o de dun ni don o don y'i ja i ni madame ka bɔ a ka taa yɔrɔ min ka da o de la ne ko don n'i ye madame ladon ka ban don bɛɛ ye Saint Valentin nka u ka nin Saint Valentin ɲɛfɔ cogo wɛrɛ min b'a la sa ne ma foyi faamuya fo n'u yɛrɛ tilala k'o ɲɛfɔ an ye ko cadeau ni fɛnw bɛ taa san ka di mɔgɔw ma ayi o kɔni cadeau kɔni tɛ di ten o ne bolo n'i y'a kɛ sira ɲuman fɛ cadeau tɛ tɛmɛ madame ladon e tatɔ so Tolo i ka ayiwa sɛ de komi Bamakɔ bɛ sɛ de dɔn i ka sɛ san ka taa n'a ye i ka firiti k'a la i ka taa n'a ye so i ni madamu ni denmisɛnninw ko Saint Valentin bɛ tɛmɛ o y'a jalen koyi nka e ka wuli de ko f'e ka bɔ k'i bɛ taa ko Saint Valentin ko wɛrɛ b'i kɔnɔ ayiwa Tolo o k'u bonne fête an kɔni anw se t'a la se t'a la dɛ ayiwa nin y'a sigilen kɛnɛ kan Tolo an bɛ bɛɛ fo kanubaw ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn donna gafew kɔnɔ Amadu an b'a daminɛ ni min ye faso ka gafeba ye n'o ye l'essor ye kɛ an da filɛ baro min na ale da b'o kɔnɔ kuma la koyi a yira k'a fɔ ko kunun tun ye don belebeleba ye min ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna la radio ko bunako kan ko wa ko a musakaw bɛɛ lajɛlen ka n'a sa kumamisɛnw ma ko bɛɛ lajɛlen taara ka ɲɛsin min ye bɛn hakilina ye Tolo min ye radio tɔgɔladon diɲɛ kɔnɔ k'u ka bɛn kuma fɔ fiɲɛ siraw kan n'i ye jateminɛ kɛ Tolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ radio ye baarakɛminɛn de ye l'essor ka fɔ la ko min bɛ se ka bɛn ka cari maaw ni ɲɔgɔn cɛ Tolo a kɛra bɛn nasira o nasira ye ko radio kɔni jɔyɔrɔ ka bon o la n'i taara an ka sigidaw la sigida fitinin fara kumaba kan hali jamanaw kɔnɔ n'i y'a misali ta Mali kɔnɔ yan Tolo n'i y'a lajɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ radio bɛ se ka kalali min don hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ Mali yɛrɛ sigiɲɔgɔn jamana minnu bɛ yen radio bɛ se ka kalali min don an ni ɲɔgɔn cɛ Tolo o de ka bon
o b'a yira k'a fɔ fɛn denni tɛ san 12 san o san min ye arajo tɔgɔladon ye n'o ye journée mondiale de la radio ɲinan ta yɛrɛ kun bila bɛ hukumu kɔnɔna la o ye ko arajo ani bɛn arajo ni bɛn tolo n'o kɔni fɔra o ye kuma bannen de ye sabu ni arajo kɔni bi na Mali misali yɛrɛ talen bɛ Mali kan ni e taara i sigi arajo la ka maaw fujunu yɔrɔ i ma ko ɲuman kɛ o la ko arajo jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye bɛn siratigɛ la o de la nin kɛra ɲagari ye a kɛra seli ye kunungo kunnafonidilaw tɔgɔlasoba la Bamako yan min ye Iritel ɲɛmaaw ye olu tun bɛ yen studio Tamani ni Iritel olu de ye a ko in labɛn ni jateminɛ kɛ minisiriso min b'an ka kunnafonidiko kunna ale ka secrétaire général ni o ye Alkaïdi Amar Touré ale tun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ ka taa se maison de la presse ɲɛmɔgɔw haute autorité de la communication ɲɛmɔgɔw ka taa se min ye fondation Hirondelle olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a ko kɛnɛ ka yen tolo laɲini ye mun ye san o san arajo tɔgɔladon tɛ 13 février ye wa ka se ka arajo yɛrɛ jɔyɔrɔ fɔ maaw ye aw ka se k'u tani bila don k'a dɔn fɛn yɛrɛ ye fɛn fasugu min ye o de la a jarala k'a fɔ kunungo tolo arajo misali ka ca kabi Mali yɛrɛ y'a yɛrɛ ta tolo fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi k'a daminɛ arajo Mali Sudan fo ka n'a bila kɛnyɛrɛ arajow la bi na tolo o bɛ ka min kɛ Maliko la ayiwa o de ka ca n'i y'a lajɛ arajo ni min bɛ Mali la yan k'a bɛ se arajo 491 de ma tare olu la arajo minnu bɛ n'o ye minnu bɛ jago siraw kɛ i n'a fɔ arajo commercial o ye arajo 179 ye o don ko minnu bɛ yen minnu tɛ nin sira kan n'o ye jago sira ye arajo non commercial o ye 312 ye o don Mali la yan nin kuma de fɔra Fadi Sise ale de ye nin fasiri kɛ lesɔr kɔnɔ n'an bɔra lesɔr kɔnɔna la an b'an ɲɛsin indépendant ma kɛ ale ko Mohamed Mamata Touré ko a bɛ n'a fɔ ale bɛ ka kɛ cɛbɔ ye min ye transition okumu kɔnɔ koyi ayi ale tɛ ka kɛ cɛbɔ ye nka a bɛ ka Asimi de ka cɛbɔya ko kuma fɔ a ko colonel Asimi Goïta tolo ko Asimi a bɛ n'a fɔ kibaruyaw bɛ senna Asimi bɛ fɛ k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ dɛ Mamata ko ten a ko nka ko Asimi Goïta n'a y'i kanbɔ a tolo a kana kɛ dɛ ko a kana kɛ dɛ Mamata de nin kuma fɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko sisan ko maaw bɛ ka wuli ka ɲini ko colonel Asimi Goïta funanjɛla fanga ɲɛmɔgɔ ayiwa san 2024 min n'a bɛ k'i kunda an kan ayiwa ni kalata jamanakuntigi kalata kan ka kɛ a kɔnɔna la Mohamed Mamata Touré y'a jira k'a fɔ ale de ye jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye u k'a ma ko Anko Mali a y'a jira k'a fɔ colonel Asimi Goïta k'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ ale fɛla tɛ dɛ ale fɛla tɛ sabu ko tolo ni fɛn bile ye maa min fa n'i ye misibilen natɔ ye i bɛ siran ko colonel Asimi Goïta ka siran a kana sɔn k'a fɔ k'a b'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ sabu ko minnu ni ko minnu kɛra ka tɛmɛ ka kɔn biɲɛ tolo minnu bɛ yen ni jama wulila olu nɔfɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a fɔ karisa an bɛ sa i nɔfɛ tolo o maa kelenw olu de tilala ka jiri ju tigɛ ni o maa kofɔlen ye tolo n'i y'a lajɛ Mamata ka kuma la a ko kunungo kari n k'a fɔ kunasini kari février kalo tile 11 ka taa kunca tile 12 la kana kɛ jɛkulu dɔw wulila ka bɔ Segu maa ɲɛmaw diinɛ ɲɛmaw k'olu wulila ka taa Buye fɛ yen ɲɔrɔn sirifikɛ ko ka taa da kulo kan k'olu kɔni fɛla ye fɛn fɛn ye bi olu tɛ fɛ cɛ ka na muso ka na olu bɛ fɛ maa kelen min bɛ yen n'a ka se ka i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ o ye colonel Asimi Goïta ye n'o tɛ k'olu ɲɛ tɛ maa si la bi ayiwa maa min bɛ na ko i b'i kanbɔ jamanakuntigiya nɔfɛ Mohamed Mamata Anko Mali ɲɛmɔgɔ a y'a jira kunungo a ye sɛbɛn dɔ kɛ a ko fɛn o fɛn bɛ yen n'a kɛra 2 k'a bɛ dafa 3 o tubabu de ko il n'y a jamais 2 sans 3 o ye tiɲɛ k'o dun tiɲɛ in tolo o tɛ tiɲɛ ye ko maa bɛ sɔsɔli don tiɲɛ min na dɛ ko
tiɲɛ don an ka jamana in kɔnɔ yan ayiwa tolo n'i ko k'i ka fanga sɔrɔ n'i ko k'i ka tɔgɔ sɔrɔ maaw ka sɔn i ye ayiwa tolo fo maa damadɔw bɛ olu ka tugu i la diinɛ ɲɛmɔgɔw politikimaw association ɲɛmɔgɔw k'olu de kelenw de filɛ nin ka wuli k'u ka taa Sɛkinɛ Buye fɛ yen k'u bɛ fɛ ko Asimi Goyita ka kɛ jamanakuntigi ye ko Asimi Goyita ka n'i ta tɛgɛrɛ fɔ i ka d'an ye a ka n'i t'a fɛ n'a y'i t'a fɛ ayiwa tolo min kɛra tɔw la o ye misali bɔ dɛ n'i ye tɔn sɔrɔ Ala ka hinɛ Ibrahim Bokar Keita la a fɔra a ma yan ko kankelentigi maaw ye tɛgɛrɛw fɔ Ibrahim Bokar Keita san 2013 dɔw ko k'a kalata yɛrɛ ɲɔgɔnna ma kɛ diɲɛ sosigi la fɔlɔ tolo n'a fɔra k'a fɔ ko Ibrahim Bokar Keita taara a labanna cogo min na e b'o dɔn ne b'o dɔn o jɛlen don ne fana ka kuma don dɛ kosɛbɛ n'an bɔra o kɔnɔna la an b'an ɲɛsin Les Echos welewele ma ale ko Mali ye Mali ye ko n'i y'a jateminɛ sa ko karisa den k'a bɛna fɔ ko bɛ da bɛɛ yɛlɛ ayiwa tolo ni nin kuma fɔra n'a fɔra maaw bɛ u yɛrɛ ye kuma in kɔnɔna la kosɛbɛ n'i y'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ yan taabolo kɛra mun ye karisa ye n den walima karisa ye n somɔgɔ ye ayiwa o bɛ se ka da caman yɛlɛ i ye dɛ tolo n'i y'a jateminɛ a tɛ n'a fɔ ko ayiwa dɔgɔyalima wɛrɛ don e ko ka fɔ la ko n ye karisa den ye o bɛ se ka da bɛ yɛlɛ i ye Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ ko n'i y'a lajɛ e ka misali ta i ka taa n ka ɲɔgɔn concours kɛyɔrɔw fonction publique ɲɔgɔn dan yɔrɔw tolo hali n'i bɛ wele ka i bila jɔyɔrɔ la Mali kɔnɔna la yan tolo nin kɔni kɛra taabolo de an ka jamana kɔnɔ yan taabolo min yɛrɛ n'a bɛ ɲini ka na hali baarakɛbaliya ɲɔ ye an ka jamana kɔnɔ yan sabu n'a ma ɲɛ k'a fɔ tolo ko maa min bɛ se min na i ka taga bila o la bi na o bɛ ɲini ka na dɔgɔya an ka jamana kɔnɔ yan sabu k'i jigi da maa kan ni karisa den walima ko hali ni concours ninnu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ i bɛ ɲininka de ko e ka sous couvert ye jɔnni jɔnni de bɛ ka e dɛmɛ walima jɔnni de bɛ ka i dɛmɛ i ka se ka nin ɲɔgɔndan in sɔrɔ tolo i tɛ ɲininka i bɛna baara in kɛ cogo min na i bɛ k'a labɛn cogo min na dɛ nka jɔnni de bɛ ka i dɛmɛ hali ni fɛn t'i kunkolo la tolo ni maa kɔni y'i dɛmɛ o de y'a to bi na an ka baarakɛyɔrɔw fasiri ka kuma don dɛ a falen bɛ maaw la maa minnu bɛ yen ni tolo baara yɛrɛ ɲɛdɔn tɛ yen sabu u bɛ taama ni sira min ye ka jɔyɔrɔ ninnu sɔrɔ tolo o de kɛra gɛlɛya yɛrɛ ye bi ko yalima Mali kurako kuma an b'a kuma la dɛ nka a tɛ se ka kɛ nin cogoya la o de la n'i y'a lajɛ tolo ni ko k'i bɛ taa concours kɛ tolo n'e ma maa da i kan walima n'e ma taa ni maa tɔgɔ ye a ka gɛlɛn ale ka lajɛ e kɔni e b'i jigi da Ala de kan sa Ala man dɔgɔ jigi ye tolo ko n'i ye jateminɛ kɛ minnu bɛ taa maa wɛrɛw tɔgɔ sɛbɛn u ka papiyew kan ko sous couvert tolo u ka Ala tɔgɔ sɛbɛn a la yen k'a fɔ sous couvert de Dieu lala Ala n'u dɛmɛ dɛ o de bɛ laban n'o tɛ tolo e ko ka fɔ la nin ko in kɛmɛ ka jamana in sigi a sendɛgɛ de kɔnɔna la e ko ka kuma don n'an bɔra Eko la an b'an ɲɛsin Nouvelle Horizon ma kɛ Nouvelle Horizon ale da bɛ jɛkulu dɔ la min n'a bɛ wele ko Crisis k'a yira sa k'a fɔ ko olu bɛ ka ladilikanw di ladilikan minnu n'u kɛmɛ k'o di jamana ɲɛmaaw ma koyi Crisis groupe ye jɛkulu de ye tolo olu bɛ sɛgɛsɛgɛli de kɛ jamanaw kan minnu bɛ yen ni u ka baaraw taabolo ka se ka sɛgɛsɛgɛli k'o kan a kɛra taabolo ye Crisis groupe ka sɛgɛsɛgɛli de nana ɲɛsin Mali ma ko a bɛ kangari da Crisis groupe ko k'a bɛ kangari da Mali ɲɛmɔgɔw ye k'u kana to fankelen ko la dɛ u kana to k'a fɔ ayiwa yɔrɔ Mali ni Russie de bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi k'u kana u yɛrɛ bɛɛ di Russie ma ka ɲinɛ u baarakɛɲɔgɔn tɔw kɔ n'o ye partenaire ninnu ye ko n'o dun kɛra tolo a bɛ se ka kɛ don dɔ a bɛ gɛlɛya Mali bolo dɛ Ala k'an kisi Ala kana gɛlɛya Nouvelle Horizon ka kuma la ko nin y'a siɲɛ 185 de ye Crisis groupe a bɛ sɛbɛn min bɔ n'u k'a ma ko rapport d'analyse a bɛ kɛ farafinna jamanaw de kan u y'u ɲɛsin Mali ma nin sen na u y'a jira k'a fɔ ko Mali ni jamana caman de bɛ yen diɲɛ kɔnɔna la bi u
ti ka se ka ɲɔgɔn faamuya ko nka maa man ka bɔgɔ kɛ tulonkɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛna kosɛbɛ i kana bɛɛ fana mabɔ i yɛrɛ la ko hali n'a sɔrɔla Mali kɛmɛ ka i jigi da Russie jamana ka bi ka jamana wɛrɛw k'olu to yen nɔ kosɛbɛ ko kana Mali kana a yɛrɛ bɔ bɛɛ lajɛlen la walima k'i yɛrɛ to i kelen na kosɛbɛ ko ka i jigi da maa kelen kan kosɛbɛ ko n'o tɛ k'u ka misali ta an ka jamanakuntigi fɔlɔ kan n'o ye Modibo Keyita ye Baba Modibo Keyita ma nin kɛ o Modibo ko ni ne tɛ se ka baara kɛ an bɛ se ka baara kɛ cogo min na an ka taa o sira fɛ nka n tɛna i gɛn kɔni n tɛna i gɛn ka fara n na Modibo Keyita ye o taama sira ninnu de kɛ Modibo ni bɛɛ ye bɛɛ lajɛlen baara kɛ ani bɛɛ ye baara kɛ maa si ma jiginna sɔrɔ a la nka ko Zena furanjɛla fanga min b'an kunna nin ayiwa Nouvelle Horizon ka fɔ la ko u kana bɛɛ gɛn u kana bɛɛ gɛn n'o tɛ ko a dɔ bɛ dɔ la u bɛ sɔn ka to kelen na dɛ kosɛbɛ kɛ Nouvelle Horizon ka kuma don an bɛ to ale Nouvelle Horizon kelen in kɔnɔ ko min ye Kɛɲɛba mara ye a da bɛ o sirako la koyi Kɛɲɛba mara tolo ko u bɛ fɛ ka sira de tigɛ u ka siraba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko RN24 ayiwa bolodalen n'u ka bila alamisa natɔ in février kalo tile 16 ko kuranko kuma de y'a ye kuranko kuma de bɛ u da ko Kɛɲɛba kuranko kosɛbɛ o de y'u ka jɛkulu yɛrɛ tɔgɔ ye Kɛɲɛba kuranko u ye wulikajɔ kɛ kununko ntɛnɛn ka taamaba kɛ kosɛbɛ ayiwa ka taa kangari da Kɛɲɛba ɲɛmɔgɔw ye k'a f'u ɲɛna ayiwa olu kɔni bɛ fɛ ka wuli ka taama de boloda kosɛbɛ wa siraba min n'a bɛ Kɛɲɛba cɛci n'u k'a ma ko route nationale 24 k'u b'a tigɛ dɛ kosɛbɛ ka sababu kɛ mun ye tolo Kɛɲɛba de kɛn bɛ i b'a fɔ k'a damana dugu bi ka sababu kɛ mun ye énergie du Mali n'o ye EDMSA ye k'a bɛna fɔ énergie de ɲinan bɛ olu kɔ wa ko cercle kelen min bɛ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ tolo ni courant t'a kɔnɔ k'o ye Kɛɲɛba cercle ye Kɛɲɛbakaw ko ten o man ɲi o tɛ EDM jo ye EDM ka taa courant bila i jɔ kosɛbɛ min ye Nouvelle Horizon ye a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min ko bi k'a bɛna fɔ Kɛɲɛba bɛ jahanama sigi de la k'a sababu kɛ ko jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye société dɔ ye société dɔ min yɛrɛ de bɛ courant di Kɛɲɛba ma bi n'u k'a ma ko Kama Kama ale de bɛ courant feere Kɛɲɛbakaw ma ko a kilowatt kelen o ye dɔrɔmɛ 50 ye o yɛrɛ o t'a bɛɛ ye tolo i b'a sɔrɔ kalo o kalo facture min b'u bolo ka don maaw bolo 700 ani kuma bɛɛ ko éclairage public wa ko 100 o bɛ minɛ maaw la ko kɔni kɛmɛ ka tɔɔrɔ min da Kɛɲɛbakaw ka bi u y'a jira k'a fɔ nin ko in tɛ se ka to sen na olu yɛrɛ bɛ min fɛ bi société Kama SA min filɛ nin tolo a ka bɔ Kɛɲɛba yɛrɛ de énergie du Mali ka taa courant di Kɛɲɛbakaw ma n'o tɛ bi Kɛɲɛbakaw ko olu ka baara bɛɛ de jɔlen bɛ maa ma bɛ yen k'e bɛ baara kɛ courant na Kɛɲɛba ko a ka baara jɔlen don dɛ o de ye kuma yɛrɛ ye Nouvelle Horizon n'an bɔra Nouvelle Horizon kɔnɔ an b'a ɲɛsin Soir de Bamako ma kɛ ale da bɛ baarabila okumu kɔnɔna la ka ɲɛsin min y'an ka kɛnɛyaso belebeleba filaw ma Gabriel Touré ale ni Ponge ni Gabriel Touré tolo k'a bɛna fɔ baarabilaw de bɛ ka tugu ɲɔgɔn na ni kɛnɛyasoba fila in kɔnɔ kosɛbɛ tolo ni Gabriel Touré ni Ponge n'olu ye baara bila kɛnɛya bɛ sɔrɔ min a ɲininkali kan ka kɛ a tɔ bɛ dɔgɔya dɛ a bɛ maa siran Soir de Bamako ka kuma la k'a bɛ tile damadɔ bɔ sisan ni kɛnɛyaso belebeleba fila in n'o ye CHU Ponge ni CHU Gabriel Touré ayiwa ko baarabila misɛnmisɛnninw de bɛ ka tugu ɲɔgɔn na nka hali n'a sɔrɔla baarakɛla bɛɛ tɛ ka baarabila in kɛ nka i b'a sɔrɔ maa damadɔw bɛ yen olu de bɛ ka tugu baarabila ɲɛmɔgɔ dɔw kɔ n'o ye syndicat dɔw ye nka Fasiri ka kuma la n'o ye Soir de Bamako ye a ko ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ o sɛgɛsɛgɛli ninnu na ko Gabriel Touré la k'a nana ye k'a fɔ grève min bɛ ka kɛ yen nɔ ko minisiriso min b'an ka fonction publique kunna k'u ma grève yɛrɛ lakodɔn sabu k'a ye lettre dɔ ci u ma k'a f'u ɲɛna ko syndicat min yɛrɛ bɛ yen nɔ comité Sinacam SNSASPF ni Loseni Bengali b'o ɲɛma ko Loseni Bengali yɛrɛ yamarulen tɛ k'i bolo bila sɛbɛnsi la yen nɔ jango k'a fɔ k'a bɛ grève laɲini Gabriel Touré kɔnɔ ayiwa minisiri ko o grève o bɛ taa min ko nka o n'a ta o ta maa dɔw kɔni b'a kɔ u bɛ ka baarabila misɛnninw kɛ siga t'a la min ye Ponge ye sa yɔrɔ Ponge fana ko maa min bɛ u ka syndicat ɲɛmaaya la yen n'o ye Gidel Landuru ye ale don Gidel Landuru yɛrɛ ta kɛn bɛ ntɛnɛn o ntɛnɛn tolo k'u bɛ baara bila ntɛnɛn o ntɛnɛn n'i taara Ponge i b'a sɔrɔ baara bilalen don yen ayiwa a ka lajɛ nka tolo n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu
n'olu ta ye nin na kɔlɔlɔ ye kosɛbɛ o ye banabaatɔw de siga t'a la banabaatɔ ni banabaatɔ somɔgɔw kɔni t'a dɔn ko bɛ kɛ cogo min na ni maa min ma baara kɛ an ka kɛ a ka kɛ fan fila ye ni fan kelen ma baara kɛ ni banabaatɔw ka furakɛli taara bɔ olu kan u b'a kɛ cogo di gɛlɛya nana a sera sa jamana ɲɛmɔgɔw nin baarabila min bɛ senna nin kosɛbɛ tolo u ka lajɛ ji ɲɛmajɔ le na an b'a datugu ni reporter ye kɛ ale da bɛ min ye jasira kow la n'o ye filmu ye FESPACO okumu kɔnɔna la k'a bɛna fɔ Burkina jamana u kɛn bɛ ka Mali ka ale wele koyi tolo Mali an ye dunan ye dunan min na an kɛrɛnkɛrɛnna kosɛbɛ an ye Mali jamana ye ko anw de welela FESPACO kɛnɛ kan ɲina kosɛbɛ invité d'honneur o don o la ko ja tɔgɔ la festival min filɛ nin ye n'u kama ko FESPACO a tako 28 bɛna kɛ Burkina Faso kosɛbɛ tolo a yirala k'a fɔ ɲina ayiwa Mali de welela kɛnɛ kan dɛ tare nin waati laban in na Mali ni Burkina u bɛ ka ɲɔgɔn ye sira caman kan kosɛbɛ ka se k'u fanga fara ɲɔgɔn kan Burkina minisiriso min b'u ka jako kunna ale tun bɛ Mali la yan kosɛbɛ u nana a ko bila sen kan FESPACO yɛrɛ k'a bɛ daminɛ février kalo tile 25 kosɛbɛ ka taa kucɛ mars kalo tile 4 natɔ in na n'i ye jateminɛ kɛ Mali kɔni tolo wele bilala an ma kosɛbɛ an yɛrɛ kabi FESPACO daminɛna Mali ma deli ka fɔ Mali kɔ fɔlɔ kosɛbɛ wale ɲuman dɔn a bɛna fɔ o de bɛ ka sɛmɛntiya nin cogoya waati sera de tolo reporter an b'a bila yan ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ni gafe kuraw bɔra k'o lakale an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ wale